أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amadou El Kwanare biye jumaye la horoma dodo ala nyinini ani ala batuli ka ala deli Konare haramade madafoi kama uko juma do damate ni darajena fo kata fo buhuri kari tulo kono masakile mimbe dele wo ya Allahu ta'ala ala ale minye Qur'ane di Muhammadu ma jabar la duniya ka yele jirana ale minye Tawrata di Musa ma wo ala kele o de jabur di dabu dawma wo ala kele de lejina di Nabila Isa ma Allah to muru kwa ma ngara mo nete mateni ndonga ni vaye ne ala Semasa minga danven na ka dilali kono ni kabakodo amado El Konare kado subhanahu wa ta'ala alle de bun hanamade kusigi gila san baduru san keme duru ngono hanamade kusigi dengele o dengele Allah ta'ala ya gila o don joni ba getugo don joni ba banjugo don mashi amado El Konare subhanahu wa ta'ala alle minye cheda koloku keme sabakala alle minye cheda minye pasasira ko den keme sabani bi worokala ala ale min nye kise kelen wo kelen da san keme duru kono kana ni fode billahi lazi ngara mo kuma idome wo baroka bonini muna kolo hake fasa hake kunzigi dachugo nye karamogo nana kalande karamogo nana bismillah karamogo nana daba tungara nana bismillah karamogo temeni walandae Amadou El Konare gien laban na ni tara misru kono misri iba fo ni almami ngali ke wa fo anga almami jarawa kulubali wa almami jarawa Konare wa Amadou Konare ka do gien laba abugora ka do nywana bamana ngo teble fla ko teble e ka do arabu ko teble mawo mano kalana ka Qur'ane don Amadou El Konare ka ala nyini ba don no te folo folo ni ku dara misri kono u ba fi ko jallo dukure wali basise maraka ni flow de kulubali ko ni ko sana ko dona ne tara misri dola almami kulubali fala ko kulubali misri wala kulubali ne nga samarata ne tara awa akulubali la kaw ube misri ngona ka usali nga kana nyine de ni kele wala dongo do fe ni do bu bolo kare da ko manyino ko de kulubali la kaw tu tada bla ko iba fe ka ta bled guza Amadou El Konare amba nyini subhanahu wa ta'ala fe ala mi ni sebale ala minga masaya billaba min bolola ya rabbi amanyina Allah ta'ala fe anga ni jamana ka kishi anga sorasu bi wuli ka jonni chesiri mina ka jamana lakana ka jamana ke kelenye ala ku deme ala ka yele bunye ala ku deme ala ku sinzi ala ku sinzi ala ku deme ka barka dula ka faga dula ya rabbi uni maaminu bi nywana Amadou Konare no ye jugu yi ko su den jugu minu ba fe ka jamana halaki ala ku halaki ala ku taki ala ku halaki na yu halaki ya rabbi ala ku kai yiko fly amina ya rabbi yiko fly amma yin subhanahu wa ta'ala fe jodo kenaka ku boku malo kelen abela jile o sebe alai anyanyin ala fe an ga jamana de mali kono mali koka mawo mabala hamibila gele abi ka banabila ya rabbi anyanyin Allah ta'ala fe she masa aka ta kabika o sebe aladi anyanyin Allah ta'ala fe kuran diga ba min bi jamana kono ala ka nogoya ala ka nogoya fere ni dabali min bala ala ka dabali ni famo ma nota anga mana gwana sebe ala ka tajiuye ka siternu ye ala ka kurabi bo jamana mun gono kana ala ku mine kadamo Amadou El Konare ne mawo mabala ndi ba fe ka duwa nyini Amadou El Konare ka do bara fe te duwa soro be so mai habada ikatoka fendama muduma mi ngada e ku sanga dama Amadou El Konare ka do wari de be duwa soro sa telimani yode encourage mo lama soro li telima e wari ay bigita aka karamo ka numero ta ay bigita afo 76 afo ndenge jungle Asimira il voisin ande do ne afiye ni yanga worgo to asimi bulanti worsoro amma vitamini o de be ga nye fieta ni ere mi nye sorasu ka mai ni je duru la jumen ga tiri jumen yefo ni zire ne mayo ima nyini ga wa te jabiwa nam ibi tugungo amita sana farala joni be ga ma dam ne malbugu folo kata kana sana farala malbugu joni be
kɛlɛ cɛ tigɛrɛ ka fɔlɔ tɔgɔ fɔ n ye sa colonel Sadio Camara o kɔni tɛ o min pasa an bɛ i ko miɲɛ bi maa min na o de tigɛ ka ma o de tigɛ ka ma n'o bɔra yen n'i bɔra yen i bɛ taa Segukaw Maliki Jawo n den don wa o tigɛ ka ma n den don n'a danna Asimi ma pɔpɔrɔ i t'a sɔrɔ Cani Jaw den n ko n y'o wolo de ka sugu ka dugu dɛ an ma f'i ye k'an dara sɛri min sɔgɔmada kelen an mulan buru farala ɲɔgɔn kan an dara lala sufɛ a nana kaba donna o dugujɛ seri daga ma sigi ja k'a ye bɔli yɛrɛ tigɛ lala la i kɔrɔkɛ yarɔ ale ɲɔgɔnna nami tɛ a fara ka ja nin kelenni u ye gɛnni suru la kuluba ye a ma ja dɛ journaliste Seydou mɔgɔ tun t'a ɲɛ dɔn awɔ a kun ma mɔgɔw ɲɛna ko taa yɔrɔ ɲuman ye Asimi fɛ wariko la aw m'a ɲɛ dɔn a m'a ɲɛ dɔn walima i bɛ taa Amadu Konare Ala k'an nafa Ala k'an nafa Ala ka jamana kisi Ala ka jamana nafa an bɛɛ ka jɛ k'an bolo kɔrɔta sanfɛ a y'a tigɛ kɔrɔta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan abduhu rasuluhu Allahu la sharika la Allahu la sharika la la ilaha illallah la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadur rasulullah Allahumma aini al-khula Aïdara Basande a bɛ États-Unis a ka duwawu mina depuis quand ale yɔrɔ ka jan o a bɛ tubabuw cɛ la Haïdara kɔfɛ a ka duwawu mina a ka mina jɛ ko k'a bɛ mini a tɛ États-Unis wa a tɔ kɛra janfa ye a fɔ Haïdara ye nin kɛnɛ na tuguni o kɛ mɛ dɛ a taara Ameriki kɛ don awɔ اللهم أين عاش الخلال أفوا والأفيات في دنيا والآخرة يا ربي يا ربي يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد عبد الرسول الله لا شريك له سبحان الله لا حول الحمد لله رب العالمين karamɔgɔ b'a tun wara naam ala kama di muso min cɛ mana ba ta la ko baya t'o cɛ la o b'a si kɛ cɛganaya la bala cogo bɛ di bi e yɛrɛ cɛnin i ka nin baya ko kɔni ne m'a dɔn karamɔgɔ ne bɛ k'a tuma in nɔfɛ ne bɛ zana de maa min bɛ yen muso dir'e ma ala kama jati kama n'i bann'o la ko baya t'o cɛ la e tɛn'i si kɛ cɛganaya la o tuma maa ba man d'o la Amadu El Konare ne bɛ n kelegu ni ka bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui o don a boli ko siɲɛ 386 min ye fasiri ayiwa Haïdara ye ale de ye nin sɛbɛn a ko di Amadu El Konare maa min ye marifa dilan o kan ka se marifa ciko la Amadu El Konare san saba i k'a dɔn tile saba tɛ kalo saba tɛ i k'a dɔn dankɔrɔba in ye diɲɛ to kɛlɛ Amadu Tumani Ture an k'a ma ko ATT denmisɛnw de ko k'u bi s'a nɔfɛ Amadu El Konare Amadu Tumani Ture tɔgɔ suruma ye président ATT ale don a furumuso de ye Lɔbɔ ye Lɔbɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira dankɔrɔba in i k'a dɔn a fatulen ko fura dama ka na bila hadamaden ma se ka ɲinɛ a kɔ maa bi ɲinɛ maa de kɔ maa min b'a la n'a ma nɔbɔ a ko novembre kalo dɔ tile 19 min ye président Amadu Tumani Ture i k'a dɔn a bɔ wulikajɔw a nana jamana bɔ bolo la sabula a dɔnnama in kama min kɔni ye ayiwa Moribo Keyita ye n'o o de kɛra sababu ye Mali yɛrɛ indépendant ka tɛna san 1968 novembre kalo tile 10 o fana na kɛ don ye don min ni maanifi tɛ ɲinɛ a kɔ min ye anw ka ni Mali in ye i k'a dɔn président Amadu Tumani Ture i k'a dɔn a ye diɲɛ to diɲɛ tolen a fɛ baara minnu kɛra malidenw sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ jaaja Ala kun ye cɛngana d'a ma jaaja Ala kun ye président ɲuman d'aw ma novembre kalo tile 10 a k'i k'a dɔn fajiri o bi sali waati min ayiwa subahana wa taala mago sera Amadu ma i k'a dɔn a kɛra Istanbul min ye Turki jamana ye masakɛ kɔrɔ sabula i k'a dɔn tile 6 dama de a ye san 70 ni san 2 sɔrɔ o anniversaire tɛmɛnen i k'a dɔn Ala nana wele a ka hinɛ na min ye Amadu Tumani Ture a ko min ye jamanadenw ye ɲinɛ man ka kɛ Amadu kɔ sabula cɛ masado a kɛra n'a fɔ nabi ɲuman i n'a fɔ ciden ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko i k'a dɔn sango san saba ye nin ye min ko nin ye hakilijigi a bɔ kuranɛ kalanw ani sarakati bɔw denbaya ni kanabɔw b'o bɛɛ lajɛlen de kɛ ni ka ɲɛsin ayiwa président Amadu Tumani Ture ma o min ye a ka fatulen a don maa ma to kɔ Mali kɔnɔ sabula min ye maliden k'u yɔrɔ
Jaramani Yorosuruma, Bella Gele, Konini Kadugo Doke, Bella Gele Hamina Dunama Ingama, Minye Janaja Doye Ado, Minye Bandawe, Ale de Kunye Jamanakundi Alek Mikanaka, Akadanga, Colonel Asim Goitai, Adafalimbe, Minye Prime Minister Ado Mokhtar One, Nunum Bella Gele Dafalingum Mikanaka, Kata Nyeshi Amadou Kanuba ni La Pasabo, Kata se Ikado, Aireka Dembaya Dafalino Furmusui, Lobo, Minye Donye, Nunu Vona Tumbe, Minye Masaka Koro Flaye, Alpha Umaru Konare, Ani Jonguna Traore, Nunu Bella Gele Kumikana Kadu, Sabani Galako, Haramade, Ani Gina ni Wurdana Minungumbe Jamana, Nimbe Tamashaye, Ako President Amadou. Iba ka fo wuli ka jo nana boloda ika don ay wa fama ube ay wa latige minu wa anu bi korofo minu wo ni bela jile lakarla anay bara minu nge wuli ka jo nana ke sababay malide ya don ka fo president Amadou Jongwala nyebe wuli sa nyina ndike ni ngo soldat de démocratie abi wele odela ako ay wa mi ngo ni nye leseye lese public do o kera atola o fana bi daele bi obi ka muti ka ofe o ya soro mi nye furumuso ye ika don aywa lobo ika don ale dombulo chamange aywa kunungo ninga nyashi desebato ni aywa falaw ni aywa yatime uma o fana ki boy ako Amadou do mi abi fanga mine mi nye president Musa Traoré ika don ado ya soro malide torola malide nyagatara hadamade bonena ni na akacha kosobe Amadou na jenyon unana fanga draki wa hala magela yera koi sabula amama fa ma julibo fanga ngoni mbo shira aye laidu ni fon fo di jamana ma ya bele jile dafa sabula chamanje fanga ikada yoka o dafara wati ma yi fori ka bo akoro voto kera misa 1991 yani voto kake fango fani jamana ba no fe no sharabulo iya jamana constitution février kalo clément ni duru 1992 code électoral charte des partis mi nye jamana re kungangwe aye nye bele jile wele bele jile sigala ka kuma fo aye mi ni mi voix aye ladu minundi aya bele jile batu fo kana se voter doma député voter président sigi ni bekara ka map mami Amadou yukodo ninga sai kata akaka kono sabani kala ko Alpha Umaru Konare ale de Amadou Tieta ninga na fanga mke fanga kele ngofe ninga ba malidun laba na welebla Amadou ma odun ya sura sigilinde sabula na wulika jo buluda ikado drakil close ni o angomi ma verde Guinée katanye shi bana chama ma ayo kele buluda farafina unana wele nye fa bele jilela kele ni manga bi yoro minuna ka wele akata ulu ni nyanje jese nani ma bele jele nana jena isa kafo ni njen yani je wuli cha tokoti tunu sebene kala ko aywa mi nye maskalo kleta isa 2002 sega so ko fe anana ngani asirike kafo masaya abi kambo no fe sabula jamana do nye kulikabo ikado masaya ikado anano barake munde tora mi make ka demine ikado murwo keta la kanase amidoni na kobi Amadou ye mi nge bara la jamana na president juma mbe mi nya akefolo malikono ate obo fo obe wasa halisika sika tola otei on yo fo otei abita abina otei awo ai we wuli bali shibonde kuna ka fo nyoko ningera Amadou Moke ate ofo itei Amadou kuna re ne fengo fendi fenyumando fengo fendi fenje nyido na ye jamana nafa afo Amadou adamine pongla Amadou la adamine atete buguso Amadou la adamine échangeur Amadou la adamine ministre so bi yoromi Amadou la sirabagla docteur so ati fo kase adana amo assurance maladie obligatoire amo tono kambi abo damne amo tema si tese ki abo damne do me beko ko na ya ke ko mama afa ya abitugo dibi c'était un visionnaire un président visionnaire defi ngon nabi de kundu wallahi atete ko chebat larana c'est après avoir perdu un objet qu'on reconnaît sa valeur mbekelen vie oye koloshili ambe minye fanga chene Amadou Bolo na bita Dakaro anaka demaya makari ko fle Allah ado ikundi dala ble ko aywa nye ko ni ko Amadou kelen dogo yimbe fo Mali kono fora do me ka be segi kana dugukolo ngunana wallahi ala ni bejera chekele la wati kele jamana kele ka sura masa ka to balo la ba se flaka okera ka kudeta ke kusebe ma do be olu ka bo ho fanga ka yele ma adonata borata ne ngambe kunywana wallahi hala mame
amake donja abisagi domi kana du kolonguna na Mali kono wallahi ala ye ninge joni ma jmenye Mali kono na kilinde atete alekili ala ka hine ala ka yafaka ni munye sebanye anya mimbo aujourd'hui kono akabi bolla karamo da batun rane bin diga do teliala kuna fundi sebe nouvelle horizon demba konde bada demba ni nyaka sebenye demba ko angata jamana lakana bolo lade ni ye lakana ko fobi ikado anyi bumako na lamini o susa chamanje bolo o susara mali yere abani yoro minje bi ode ikado nga fo kelebe toma yoro ni no ikidali sebeni gala ka fola ako munebe kidali ko lade ako uya sike uya nyenyini wa uya nyedo ako minye ikado ni hakilibala wati jamo anga kelebulu nyema uye ka do kelemine kura chama made daire tala ko ususa ikado ningu tugu nwango kasira kene jonjon do goro wala sa ubise kata Mali dugu dugu be jugu ni sokono jugu wa kene ma jugu nu kele do ka para bla kola kata uira sigi iko samuriga daga ukata bela jerele gwe ikado ka ulusu ula ni minzoro la ukolu shede ni toto ninga temenu yere ele ni jamana yere ka kanabla anga ke anyere ye ina fo bada jamana ime chugomina sebeni gala ko o kela udamne na ikado jamana chamanje bolo fe kata fo minye koronya vafe ye tomoktu susa ka gawo susa ni wati na abuni kidal de ni nywanje sebeni gala ko ikado puma chiale tlefly na sababu ye munyede minye ikado nga fo badana jugu munu tume jamana koronya vafe no lu ye minismai ikado nga fo lada fenwo fenfora ka fo kuka kandi anga jamana ma jamana kan la segi jamana ma umase ka ikado kidali takele asababu te dore koi ikado wa bien kala nyini na se dale bien kala ka abitlengo munumunu oye mandi sigatola mine ikado ani muguni kise fenwo fembe ni jugu mina no e kabo jamana wore kala mo da ba tungara fien de tigale do ubela jelela ali miniji ganzan soroli jugu bulu bi o kele kata banani solasiri woro muguni kise kerebete kele ke mine o koni pumate kuma minye sa minisima yere ya do ani ma munu mo ko nyere kokoro no ye jese batiguye ubela jele ya do nga fo ni minisima yi kodo kamalini ikado ajugu munu me ko fo ko luto nywana hala ande militi bisaba ke kelela amu bela jerele daji ningu shede ni totoka temena nyere o kuma uye mune soroka ke uyu yere ke masramba to ye mineni kanjugu ba fenwo fembu bolo ikado uka kan kono kidal ka bamanju wele ka bela jerele lateme ubulo uka muguni kiseku sakoi adona amawada batungora mi nyere ikado furabo woro nyema ikado minisima ka blende bele bade dobe Mali yere arme malieni ka jatemene sangolo la olu ye odo ye ikado awa chanikela nunu mala ka munumunu ukono alu tesa do boli chiko nyumana yu tibitaba yave ubu tibitaba yave ikado kelebulo ma uyu to uye mugu jishoka ikado ko bela jerele shishibo oyoroni be ya ka fo kidal fedo ba kan kono kalamo de batungana abifo mi ma bunker ni minisima ka kan be yoro ma munu be no ye civilu ye ni manga wulila ubi bela jele shuka do bunker bawde jukoro ni donai oyiye farakoro aka gele ikado nga fo mugu kase ka isoro ma uyo munu lateme bamanju made ikado jamana fama de kele do ka wulika jo ke sisa wasa mineni ikado mugu jugu munu be kan ngono bamanju bulo dronu labara ninga farapu bawke ka bela jerele da kulunchi ka atle kulunchi ni mina untara kirula mamina amana ke uyere dama toni munu me cholo la awa anado ana masaranga shoge tala ali ya soratna teme minute bisaba keleka o baraw de be senani watina alaka jana jugu somile u be ka munge ikado unuka jelege sen jenselege nani jere jegulu munu me ko droit de l'homme o ta kalabanji ya roiwa bi wulisa ikado kata jakulu nda mami me ikado ni mugu chile do o sela kabisa ndani ko o jado bubulo bi no bo ani ye chatri boy marfa igma marto ke ka ma kunchi e kata do singoni tule kabala o tako akamugu no ambe kunywana droni kale ka farapuke mobili yere tibo femino aweta deputy nu nda ko lubla do se bandi bolula do bolokoni sirle ko ye droni no droni ga mago sile bigete iteka ma ibla ko ka nyanyini na ka nyedo ni beye boliboli yoro nyini ye nga nyanyini na amunu ye kuna fondi law ye ka fara segesekeli kelaw ka bela jerele ya nyedo wa bewulile do ki jobi ka jema la donia ka fo minyi tayro de ba meni manu numbolo kuma o ba fe ka droit de l'homme minisma ka jekulu to no ye onu ye ko lusuka bla ana
ɔ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ko a ɲɛ dɔnna sabula u ye munumunu salo fɛn fɛn kɛ u bɛ taa an jɔlen sɔrɔ yen o kuma o baaraw de bɛ sen na sisan ko maliden bɛɛ k'i hakili latigɛ wa kɔrɔfɛmɔgɔw k'u hakili latigɛ jamana yɛrɛ ka jɔnjuru tigɛ ka bɔ a kan la dɛ k'o de ban dɔ filɛ wa a baaraw daminɛna ka ban kunnafoni filɛ an ye min mɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ b'a tun wara bala cogo bɛ di ko kura Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant o don a bolo ko siɲɛ 5,837 dɔ kɛra min ye Ablaye Jara ye nin y'a ka sɛbɛnni ye i y'a fɔ cogo min na a ti fɔ ka tɛmɛ o kan Amadou Konare armée kɔni Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i ka taama k'i sago kɛ i bi Kayi cogo min ani bi Bamako cogo min ni bi Kidali cogo min a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye ndɔndi la Mali dugukolo don n'o ma bɛn min ma fila don i ka i yɛrɛ fa walima i ka jamana bila sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw ye taama daminɛ kunun ko alamisa Amadou Konare k'a dɔn Kidali a sira minɛna dɛ an bɛ Kidali sira la sa Amadou Konare bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn jeturaw min yɔrɔ la i k'a dɔn jifilenden yɛrɛ jɛkulu javanti jɛkulu caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ye CSP ani PSD olu kɔni min n'u kun kelen bɛ ka MINUSMA kan minɛ Amadou Konare tile 2 in na e ko a diyara den doa kun gele min ye sɔrɔsiw ka pankuru ye Mali ta i ka dɔn ayiwa ji tasuma de bara ka suru i ka dɔn Babanju ka fata 4 bɛɛ lajɛlen la n'u walakala munɛ bɔra bɔ ɲɔgɔn na ni u jɛnsɛnna ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma i y'a fɔ cogo min u bi sɛkili tɔtɔ min kɔni ye sennamaw ye mobilitigiw olu bi sira fɛ ka na Amadou Konare k'a don baara ka sira kɛrɛ 2 k'a bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ fo ka taa don Kayi kɔnɔ a ko ti taa dabali kɔ a ti taa fɛɛrɛ kɔ sabula maa min mana jateminɛ kɛ kɛlɛ kɛcogo la jango Bamanju janfandiya min b'u bolo ani kɛwale cɛjugu minnu b'u bolo i k'a dɔn armée a jodo ni ka kunnafoni di kɛ sabula u donnen bɛ nkalontigɛ ni namara de la i n'a fɔ ayiwa maa minnu ze tigɛlen bɛ walima denmisɛnnin minnu mangɛnɛ ka bandi belenko olu la k'o jira diɲɛmaa na armée bara ka civil fa armée ye kunnafoni di kɛ Kidalikaw ma maa o maa b'a la k'a fɔ e de ye maliden ye i jabajɛlen don i hakili sigi i kun sigi magati k'o la o jango ka taa ayiwa gɛlɛta k'i sɛgɛrɛ nin bamanji jɛrɛjɛkulu minnu n'u dagalen don Kidali u ye Kidalikaw yɛrɛ tɔɔrɔ dugudenw tɔɔrɔ la u ɲanina sabula maa 1 ni kɔ de bɛ minnu kɔni tɛ fɛn na minnu da tɛ kɛlɛ in na armée kɔni y'a jira i k'a dɔn i bilen ma se ka marifa ta i k'i mɛru kɛrɛda fɛ ka bɔ u ni jugu ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye Kidali ye yanni ayiwa sɔɔni cɛ i k'a dɔn a tɛ mɛn bilen an bɛ don Kidali n'an dun donna Kidali i k'a dɔn kan minnu bɛ yen o bɛ k'an sago ye MINUSMA ye janfa minnu an'u ye dabalijugu minnu tigɛ a bɛ taa k'u to ka sababu kɛ mun ye a ko sabula Mali armée a kalika don kabini kunungo u bara ka taama dɔndɔni sagajigiba ka taama don nka a se tɛ tu Amadou Konare k'a don bara ka jiri kɔrɔlaw kulu kɔrɔlaw gabakuruniw jiriw sanfɛlaw Amadou Konare k'a don tɛ tɛmɛ so la k'a bɛɛ lajɛlen larubɛ ni k'a sɛbɛ kɔrɔfura i k'a dɔn dɔndɔni fo ka don Kidali a ko ayiwa jahadima minnu n'olu nana jamana camancɛ bolo tiɲɛ olu bɛɛ lajɛlen t'an bɛ farasa i k'a dɔn sema mɔɔw kan u kɔni b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de kɛlɛ kosɛbɛ o kuma min y'an ka armée ye a mago bɛ jamana ka ayiwa dugawu la a mago bɛ jamana denw ka dugawu la Amadou Konare bi ye juma ye an fɛn o fɛn n'an bɛ taa misiri la k'an bɛ sali bɛɛ ka Ala minɛ ka dugawu kɛ baraji don sabula jamana kanuni ka jamana dɛmɛ i bɛ baraji sɔrɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔnɔ min tɛgɛ don ko kuratun kunnafoni sɛbɛn aujourd'hui min ye El Hadj Abe Aidara nin y'a ka sɛbɛn ye Abe ko min ye k'a dɔn jamana mara hukumu kɔnɔ e ko guɛ t'a fɛ ka ku maa caman na wa a ko ni hakili b'a la min ye jamana faamaw u ko lakana a baara bɛ sabati nka fɛn min bɛ yen n'o fana ka gɔlɛgɔlɛyaba ye o ye k'a dɔn yuruguyurugu ni bamanɲingurunya kelen k'an dulo faso nafolo la k'a ci waraku la k'a manger ni ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye o de kama min ye yurugu
yurugu kɛlɛli u y'a terrainba wuli a terrain wulila a kɛlen bɛ sababu ye ka maa caman gafo i k'a dɔn ni ka t'u bila Soni Vilɛndiri da kɔnɔ yanni ko ninnu u ka ɲɛdɔn nka min da kuma yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ wusun bɛ o ye k'a dɔn wasabulo min bɛ yen n'a ɲɛma tun ye Kulukorokaw ka Isaka Sidibe ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Isaki ale ka wasaden ɲɛmaya waati i k'a dɔn nafolo caman fɔ mɛ k'o tunun bɛ o de kɛra sababu ye Isaki yɛrɛ k'ale gafo ni ka taa a bila kaso la min ye maa min tun bɛ a ka minɛnw ni k'a dɔn a wariko dɔw kunna salon dɔrɔn wallahi Isaki samedi o weekend o weekend moto bay ni marfatu bi da no ka bɛ taa Kulukoro a bɛ taa weekend kɛ wallahi kanu ye ma ɲɛ kana bɔ Mali faama ya fɛ ha ɲuman tɛ dɛ n'i taara Kasobonba la dɛbɛni de b'u bolo ye a barika Ala ye don nimuti wele donna dɛ Ala ni ce nam i delila k'a fɔ k'an n'an ka fantanya k'an ye an de ye faama ye anw de ye faama ye o maa ka wari t'i la ayi maa t'i ɲini i da tɛ kuma na jamana ka wari t'i bolo wallahi i tɛ marché kɛ i b'i da ka suna i ni misi manda tɛ ɲɔgɔn pôle économique t'i wele i t'i jɔrɔ faamaya bi tɛmɛ o ka jamana kɔnɔ pôle économique k'i wele a min bɛ se ka aw sɔrɔ a da bɛɛ y'a ka facture dilan dun anw jumɛn n bɔ a la dɛ ni ye mun tɛrɛ juguya kuma n bɔ a la maa sigi ten o y'i sen bɔ jaw sen nɔ wa ne ni jaw ne maa o maa i bɛ ne bila baara la facture kɛ ka na o tɛ ni cɛ si tɛ bilen o banna wa ayi minnu kɛra ko kɔrɔlenw bɛ ka lajɛ a banna o ne danna o kelen de ma i bɛ n ta jɛ de tan tigɛ facture t'a la nam sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Baviye o farala Isaki kan min ye maa tɔ sabanan min tun bɛ n'o cogoya tun b'a ko rɔ o ye maa min tun bɛ i k'a dɔn nafolo ko kunna n'o ye kɛsutigi ye o Mahamadu Jarasuba Banikɔkaw ka nin den bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri jamana dɛmɛni na a ye wulikajɔba kɛ jango Banikɔ mara la a ti ten ani maa cɛ ye nka sɛbɛnnikɛla ko ni nafolo ko kuma wulila n'a y'a sɔrɔ i tɛgɛ bɛ baara la i nɔdon o i nɔ tɛ a ka kan i ka wele i ka lamɛn nka min ye kabi transition nana ka kɛ ni a mɛnni mun kɛra a ye san caman minnu kɛ wasabulo dɔ Mali kɔnɔ a yira k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon min ye wasabulo baara la o kama transition ye danaya d'a kan ale tun bɛ CNT la a ka weleli tuma nɔgɔ kiri tigilamaw fɛ k'a sababu kɛ sutura birifini min b'a kan walasa ka baara yɛrɛ nɔgɔya dɛ ale yɛrɛ de y'a kanu sa ka sin ka wala sɛmɛ CNT la walasa k'a yɛrɛ bila Mali kiri ka bolo kan ɛlɛ ni kuma min b'a la k'a fɔ nafoloko ɲini min bɛ sen na ni ale cogoya b'a la k'a bɛ dulon k'a sababu kɛ ale ye kuma ale jɛna CNT kɔnɔ a bɛ na i k'a dɔn ka na jaabi kɛ sɛbɛnnikɛla ko o kama a kɛlen kɔ ka wala sɛmɛ jamanakuntigi ye décret ta ni k'a ka i k'a dɔn k'a fɔ CNT a kuli ka bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko suma k'o dugumajɛ kiri tigilamaw taara wele sɛbɛn di a ma an ko min ma convocation sɔrɔla e ko a lamɛnni yɛrɛ baaraw ma kɛ Jarasuba ka kisa a bɛna kɛ mun ye yala a bɛna bila ka taa so wa walima a bɛna taa wele i k'a dɔn cogo wɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen bɛna dɔ bi tile kɔnɔna la nka sɛbɛnnikɛla ko min jɛmɛ o de ye k'a fɔ a yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ nɔgɔ o nɔgɔ bɛ nin ko in na n'a fɛn o fɛn dulonnen don ale la jamana kanu kama ale kɔni bɛ taa ka taa ka ɲɛfɔliw kɛ wa jamana yɛrɛ ka se ka lafiya yuruguyurugu kɛlɛli baara min bɛ sen na o kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kunnafoni filɛ an ye min mɔ aujourd'hui kɔnɔ u ka bidon bɔli la muso joli b'a fɛ kelen ayiwa a k'i labɛn ni birifini ni todi ye dɛ b'o kɔni bi n karamɔgɔ kɔni a tɛ ɲuman fɔ ka se a b'a labɛn n'o ye cogo di n bɛ min f'i ye ayi nin ko in bɛ yɔrɔ min ɛ ka jɛ kisi tɛ na koyi ayi kisi b'a la o ayiwa n'a fɔra nafolo tununna a bɛ ɲini o i b'i si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ yan nka n'a kɛra ka bɛɛ minɛ ka taa ayi kuma in bɛ yɔrɔ min minnu kɔni minɛna a tɛ kisi a ko ale de tun ye waribɔtigi ye Ala k'a kisi ebilen ya Ala k'a kisi maa min bi nin bɛ kɔlɔn kɔnɔ n ka maa don Ala k'a kisi ayi an bɛɛ ka maa ye an bɛɛ ka maa don koyi a fɔ madamu ye k'a ka birifini labɛn i ye duwawu min da i b'o duwawu dɔ de ta Ala k'a ko nɔgɔya amina ya rabi i bolo don a modèle ko yɛrɛ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a boli ko siɲɛ 641 Amadu Tijani Dansɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye dugu mana wuli cogo o cogo fasoden ɲumanw ani fasoden jugu minnu delila ka kojugu kɛ minnu ma kojugu kɛ u bi bɔ ɲɔgɔn na wallahi Mali jɔyɔrɔ baara nin ye jɛrɛjɛkulu ye maa minnu farala ɲɔgɔn kan min kɔni ye Asimu Goyita ye baara min bara ka k'a fɛ olu ka hami an'u ka jɔyɔrɔ de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ waasa camancɛ fanga Asimu Goyita a ka kɛ masakɛ ye olu b'a dɛmɛ u ni na
u b'a dɛmɛ u ka nafolo la a ka dɔnniya la Amadou Konare u b'o fɔ diɲɛ bɛɛ k'o jɛya maa t'olu cɛla min delila ka politiki kɛ olu ka donni na Hélène u ɲɛ bɛ cɛ min na a bara ka baara ni kɛwale min kɛ o de kɛra olu ma sababu u ka don a la n'o tɛ ni sɔrɔ don olu dɔw y'u ka baara bila u bɛ miliyɔn caman de sɔrɔ ni ngana min bɛ se k'a to Assimi Goïta bɛ kɛ président ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn u ye barodasigi kɛ barodasigi min n'a ɲɛnamayara Modibo Sidibe fɛ ale de ye président mouvement Mali jɔ baara i k'a dɔn kɛnɛ kan Marc Oteze Goïta o ye secrétaire général du mouvement Mahamani Konta vice-président mouvement ani u ka tɔnden caman ani kanuba ka so minɛ k'a fa tew a ko i k'a dɔn tuma min n'u u sigira kɛnɛ kan kunnafonidilaw ye ɲininkali tɛngu la u ye kunnafonidi kɛ i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kun tɛ dɔwɛrɛ ye cɛ kelen u b'o de nɔfɛ Mali olu ye taamasiyɛn min ye Assimi Goïta la a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri a n'a bara ka baara minnu kɛ olu dar'o de la olu dusukun de kumana dɛ olu taara k'a kɛ ko foyi kama Assimi yɛrɛ kanu ani jamana kanu o tuma an bɛ don min na ko bi cɛ kelen min ni ɲɔgɔn na denmisɛn jini kolonɛl Assimi Goïta kɛwale minnu b'a bolo a n'a bara ka taamasiyɛn minnu jira jamanadenw na olu b'o baara kɛ o de la n'a tora ka mɛn jamana ɲɛmaaya la a ka ca Ala fɛ i k'a dɔn Mali bɛ fɛn o fɛn nɔfɛ Mali bɛ taabolo fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ lajɛlen bɛ sabati wa olu bi n'u sini u ka nafolo ani u ni i k'a dɔn u b'a bɛɛ lajɛlen bila i k'a dɔn Assimi Goïta dɛmɛ i k'a dɔn maa t'olu la min bɛ fɛn ɲini maa t'olu la min kɔni ye politiki maakɔrɔ de ye walima minnu delila ka kolokala ko kɛ o jɛlen don o tuma olu nakun ye an b'an ka jamana fɛ an bɛ Assimi Goïta fɛ baara kun ye nin ye nin kun ye sɛbɛn ye Amadou Tijani Dansoko ka sɛbɛn don an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔ b'a tugura an na to révélation kɔnɔ min ye k'a dɔn TC nin ye ale fana ka sɛbɛn ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛncɛnni ka tiɲɛ jamana ɲɛmɔgɔ wulikajɔ ni cɛsiri caman bɛ sen na nka ko ko bɛ yen ni a kɛcogo man ɲa i k'a dɔn a fɔcogo o fana o n'a cɛ juguya o tuma min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw bɛ lakana ani yuruguyurugu kɛlɛli baaraba mun na bi maa dɔw yɛrɛ fana bɛ jamana yanfan fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ m'u ɲɛfilɛ olu la olu fana bɛ ɲini ka i k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛɛ lajɛlen ɲaami a ko Bamako ani Kulikɔrɔ cɛ ni hakili b'a la o sira matarafabaw b'a dɔn i k'a dɔn motobatigi dɔw bi jɔ sira kan i k'a dɔn gendarmew de don minnu bɛ i k'a dɔn bolimafɛnw ka taa ni ka segin kɔlɔsi nka karamɔgɔ Daba Tunkara révélation maaw ko nin jɔakun in kɔnɔna la u ye fɛn dɔ ye i k'a dɔn gendarme ninnu na ni ministre de la sécurité Dawudu n'a ma wuli k'a jɔ joona ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ gendarmew ka ɲɛmaaba Musa Tumani Kɔnɛ n'a ma wuli k'a jɔ olu ye fɛn min ye nin jɔakun in kɔnɔ tɔgɔ ɲuman dɛ gendarmew ma bi tɔgɔ ɲuman d'u ma sini i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ a bɛɛ mɛn saga la ka tɛmɛ ba kan a ko min ye i k'a dɔn nin jɔakun laban ninnu na Kulikɔrɔ ani i k'a dɔn Bamako cɛ min ye révélation Sibirido Ankɔrɔ koyi u ye mun ne jate minɛ gendarmew minnu bɛ yen n'u bɛ jɔ motobaw kan sira kan ka jateminɛ kɛ n'u ye tile kuru de kɛ ka kow bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ bolimafɛn fɛn o fɛn bɛ taa ni ka segin na karamɔgɔ Daba Tunkara u bɛ bɛɛ lajɛlen lajɔ jɔli in tɛ baasi ye koyi sabula jamana bɛ bolo min kan a ka kan bolimafɛn minnu bɛ don ka bɔ k'u bɛɛ lajɛlen jateminɛ diɲɛ an ko maaw n'u bolofɛnw bɛ lakana cogo min na nka min ye ka taa kɛ ka taa maaw lajɔ ni ka t'u bolo tɔnɔmi k'u da u kɔ 1000, 4000, 2000 i k'a dɔn k'a fɔ ka tilen ka nafolo de sɔnsɔn ka bɔ maaw kun ni k'u jufa fa tɛp i k'a dɔn k'a fɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an ka sira kan ka taa maaw sɔɔri ka nafolo minɛ u la bɛɛ lajɛlen cogoya tun bɛ fɔ a la fɔ gendarmew nka min ye Mali bɛ bolo min kan bi gendarmew ye waati hakɛ mun kɛ Mali kɔnɔ nin san damadɔ tɛmɛnen na u bɛ wuli ka jɔ la fɔ ka gendarmew ya nege don malidenw na sabula olu ka baara yɛrɛ fangama i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ kɛ hakiliya ni kalan ni i k'a dɔn ko dɔ kɔnɔ nka ka n'a b'o kɔnɔ fɔ ka n'a kɛ nafolo ɲini kɔnɔ ko n'o donna gendarmerie kɔnɔ i k'a dɔn k'o ye dunan fɔlen ye a jatigi kɔ dɛ. Min ye révélation maaw ko u bɛ maaw lajɔ n'u ye minnu lajɔ i k'a dɔn kuma duman tɛ f'i ye u b'i bagabaga i k'a dɔn sɛbɛn b'i bolo wa a t'i bolo a laban u bɛ gafo i k'a dɔn ka taa nafolo dɔ diyagoya bɔ e kun wa dɔw yɛrɛ ka kuma langolo k'o bɛɛ yɛrɛ tɛ se ka lakale koyi o kuma u kɔni ye Sibirido tilankɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ o la olu ka fɔ la min ye u yɛrɛ y'a ja dɔw sɔrɔ minnu na i k'a dɔn k'u bɛ gendarmew ɲɛmaaw ladɔnniya u ka wuli k'u jɔ dɛ wulikajɔ caman bɛ senna jamana lakana
nin na nka nin kɛwale minnu bɛ yan nɔ nin bɛ kɛ sababu ye ka maaw dusu tɔɔrɔ i k'a dɔn ka na ni gɛlɛya wɛrɛw ye gɛlɛya minnu bɛ yen ni maa tɛ a ɲini n'o tɛ k'a fɔ lakana baaraw tɛ sen na a bɛ sen na nka nin yɛrɛ ɲini ni nin yɛrɛ ta ɲini ni nin ma bɔ dɔ jaramu ka maaw minɛ k'u bolo da u kɔ sɛbɛn b'i bolo a t'i bolo e ka 1000 2000 3000 fɔ 4000 k'a tɔ yɛrɛ kɛra hali u ti maa lamɛn bilen i bɛ wari di walima i ti tɛmɛ o kuma ko a ko ka ɲɛɲini ko ɲuman walasa nin bɛ se ka ban kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn awa révélation kɔnɔ u ka bidon boli la ni wulila sisan n bɛ taa ɲɛfɔ chef d'escadron Lansana Tamba Keita ye ko a ka élément dɔ bɛ yen a ka jateminɛ kɛ e ko mun ni i y'a ɲɛfɔ ye ni i m'o lasɔrɔ i bɛ taa gendarmerie ɲɛmaaba la Musa Tumani Kɔnɛ i b'o yɛrɛ fana sɔrɔ ne tɛ taa ye faamaya ko min ka di e ne tɛ taa ye Lansana Tamba tɛ faama ye wa n b'o dɔn o ye n sigi ɲɔgɔn ye e b'a dɔn Lansana n jaa ka gɛlɛw la ale bɛ min f'i ye n'i taara bi i t'a ye ale bi tile fura turu patrouille de la ne de y'o f'i ye i t'a ye bi ne m'o ye i bɛ segin Gwaza wa i bɛ taa gendarmerie ɲɛmaa fɛ yen n'a t'a kalama a bɔra a kalama ni m'o si sɔrɔ n terikɛ cɛ jɛman ye Dawudu ministre jɛman in a ye n tɛ taa ye n tɛ taa ye diɲɛ na Dawudu n tɛ taa ye i to a b'u ka sɛbɛn rɔ o ko ye mun kɛ i ka gafe o gafe i bɛ dɔ fɔ a mɔkɛ ne tɛ fɛn fɔ a ma dɛ a bilala baara min na a ma ɲɛ de ne n'o ma ɲɛ i b'a fɔ carte biométrique ma ɲɛ n b'o kɔni fɔ n b'o fɔ dɛrɛ o ye nkalon ma nkalon da la o i kɔni kumaso in kɔni kɔrɔ yan ni bɔra ka azɔn jɔ ne kɔni ye jeli de ye jeli maa t'i ka ɲamakala kɔni datugu Farnasa Jenu Amadu El Konare Tezara premier nana o bɛ bɛn i cɔn k'o min n'an bɔ dɔ sera an na ayiwa Tesanso deuxième min o bɛ bɛn jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Ramadu Batungara ni Bamuru bɔra kɛrɛla muruni o bɛ to a tan kana siga bala cogo bɛ di Amadu El Konare n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan min ye boliko 641 maa min ye nin sɛbɛn a tɔ de ko Mama Jara ke Mama ko a k'i k'a dɔn ministre min bɛ jago kunna nin jɛ in mɛn o mɛn a b'a jɛnamini dɔn ɲɛ kan sabula ale ka wulikajɔ ni cɛsiri jamana denw bɛ tɔɔrɔ ni degun min na o bɛ se ka duga sabula ale welela de ka kɛnɛ fura ni k'a sɛbɛkɔrɔjɛ balo sukaro nɔnɔ a ka wulikajɔ ni cɛsiri a ɲɛsinen bɛ nin fɛn o fɛn n'a bɛ doni ka na jamana kɔnɔ jamana denw mago bɛ fɛnba min na i k'a dɔn minisiri Musa Alasani Jalo a b'a wulikajɔ la i k'a dɔn o don ko a kun ye wele dakɛ ɲɛfɔli min ye jamana a sɔrɔ bosobaw ye i k'a dɔn bɛnkun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ tɔni ba 100 tɔni ba 100 suuro tɔni ba 100 o don ani juraw bɛɛ n'a kan a ye nin don ni joona ka na n'a ye jamana kɔnɔ wa jamana yɛrɛ kasalen a ye dɔ burunko ye a kun de ye malidenw bɛ kulekan ni degun min na bi wari taara ka sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ gɛlɛyara o tuma a y'a jija ayiwa min kɔni ye nin sugu ye a ka doni ka bɛn i k'a dɔn juwe kalo tɛmɛnen ma Amadu El Konare jagokɛla sɔrɔ bosoba maa 58 i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ŋaniya siri kɛ k'a fɔ olu bɛna n'a ye kaban a kuma a n'olu bɛnna ko la nka an bɛ doni min na ko bi maa 28 dama de i k'a dɔn olu kɔni sera ka doni sugaro in ye 50 la wa 50 in a ko n'i y'a ta ka maa 28 i k'a dɔn olu de ka sugaro sera ka don nka 15 fana bɛɛ sɔmin kelen don olu la k'a fɔ olu ka sugaro i k'a dɔn u nana n'a ye u kelen bɛ k'a bɛlɛn i k'a dɔn Dakar walima Abidjan danganda la i k'a dɔn k'a dogo a bɛɛ kun de ye i k'a dɔn ni sugaro dɛsɛra ni gɛlɛya nana u bɛ sin k'a ta haraba ka jamana sɛgɛrɛ minisiri ko ale bɛ nin bɛɛ dɔn ale bɛ nin bɛɛ kalama sabula ale ni jagokɛlaw de ye ko caman kɛ a b'a dɔn u bɛ sɔn min ma u tɛ sɔn min ma o tuma sugaro min n'a dogolen bɛɛ walima minnu nana n'a ye magasinbaw kɔnɔ k'a dogo cɛ kelen b'ale bolo ka
Baba o ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ kɛ o de ye awa direction générale du commerce et de la consommation et de la concurrence o de DGCC o do a ko cɛ kelen bɛ yen ale y'o bila baara la u nana wuli ka jɔ bolo da ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o de nana dɔn k'a fɔ janfan caman de sigilen bɛ jɔrɔw bolo ni ka ɲɛsin jamana ma sabula waati surun kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli 3,800 ani 74 i k'a dɔn u taara o de sɛgɛsɛgɛliw kɛ i k'a dɔn ayiwa u ko min ma procès verbaux o 789 o b'a jira ko fɛn bɛ yen a nana dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye i k'a dɔn ayiwa min ye bɛn kɛra fɛn minnu kan o 800 ɲɔgɔn na o ma bato o de ma se ka sɔrɔ DGCC i k'a dɔn kamalen min bɛ yen n'o ye Zedion Dambɛlɛ i k'a dɔn n'a ka cɛdenw olu ko nin ye ayiwa bɔgɔ baara de kɛ ka baarafinba kɛ k'a bɛɛ lajɛlen da minisiri ɲɛkɔrɔ o de la janfa o janfa ani gɛlɛya bɛ yen sukoroko la u b'a bɛɛ lajɛlen kalama Musa Alasani Jalo a y'i kale a ko kuma bɛn kɛra fɛn minnu kan u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ balo nasiraw ni sukoro la a kana joona o ye kelen ye a filanan i k'a dɔn ani sukoro fana cɛ man jan bilen wuli ka jɔ ka bolo da joona malidenw ka sukoro sɔrɔ i k'a dɔn lafiya la a y'a jira fana min kɔni ye intention ye n'o de hakilina bɛnna ni ka na ni sukoro ye i k'a dɔn o wuli ka jɔ n'o jateminɛ bolo fara ka di sukala ma sukala min n'o fana kelen bɛ ka hakili ɲuman bata min b'a to jamana bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn boloma dayɔrɔ bɛ sɔrɔ sukoroko la Musa Alasani Jalo a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi tɔni 100 min fɔra juraw fɛ a bɛ don koyi wa a bɛ don doncogo ɲuman na wa u ye bɛn kɛ ayiwa sɔngɔ min kan o tɛ wuli abada o de ye i k'a dɔn minnu bɛna ni caman de n'o ye angorobaw ye i k'a dɔn tɔni kelen dalasi ayiwa 30,500 o ye joli 6,100 o ye ayiwa gorosisibaw ye min ye demi gorosisiw ye dangaw minnu b'olu kan olu b'a feere 6,200 suguro kilo a bi feere bitigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dɔrɔmɛ 100 ani dalasi 30 ni min m'a feere o la Alasani Jalo n'a ka DGC ɲɛma in u bolo ja in kɔnɔ na dɛ an ye se k'o t'olu ko fɔ dɛ joona tɛ i b'a fɔ de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ taa teliya la min bɛ tali kɛ Amadu Tijani Dansɔgɔ a kumana tun a y'a jira k'a fɔ an ka taa bɔ Sénégal dɛ a ko min ye malidenw kɔkannaw ka jɛkulu min bɛ yen n'u ko a ma Haut Conseil des Maliens du Sénégal ko jɔn b'a fɛ ka cunbugu canbaki bila olu la bureau la dɛ Amadu a y'a ɲɛɲini a y'a fɔ n'i y'a ta ni k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn awa gɛlɛyakisɛ bilen dɔ kun bɔlen don nka gɛlɛya in i k'a dɔn a kun tɛ yɔrɔ wɛrɛ koyi maa kɔrɔ min bɛ yen n'o tun bɛ bureau kunna dɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa kura min n'ale jɛlenya kɔnɔ n'o cogoya ye Saliya Kulubali ye kɔrɔlen de b'a fɛ ka sigi gɛlɛya o bolo kɛrɛtɛtɛ hali Abibu Selaw min ye Haut Conseil président ye ba yɛrɛ a b'a fɛ k'o tɔgɔ de tiɲɛ o ma ale ye jɔnni ye nin jɛ in jɔ ye Alimadani Ibrahima Touré a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni ɲaami o ɲaami b'a fɛ ka don Sénégal Haut Conseil bureau la ko maa fila tɛ dɛ ko Alimadani Ibrahima Touré don sabula olu ka ɲɛfɔli la sariya o tɔn n'a bɛ sigi a bɛ sigi sariya dɔ de kan sariya juguba dɔw bɛ sariya gɛlɛn dɔw bɛ tɔ kɔnɔ ni e y'o sɔsɔ o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'e ka ɲɛmaya dankari a la o nka sariya min yɛrɛ bɛ yen n'o ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o y'u ka musaka fara ɲɔgɔn kan o ko min ma cotisation sarabaliya i k'a dɔn k'a fɔ o de degunba bɛ i k'a dɔn nin cɛ in ka bureau k'a waati n'o ye Alimadani Ibrahima Touré ye nka a y'o de dogo maaw la kɛlɛ i ko kɔmɔko i k'a dɔn k'a fɔ nka fɛn o fɛn ye wariko ye i m'a dogo k'a kuru k'a da cogo o cogo foyi tɛ wari jɔyɔrɔ ɲa wari kɔ o tuma a y'a dogo cogo o cogo a bɔra kɛnɛ kan para o tuma ale yɛrɛ o dama tun bɛ se ka ale yɛrɛ ka ɲɛmaya dankari a la k'a sababu kɛ o ye sariya sɔsɔba ye ɔ filanan wɛrɛ minnu bɛ yen olu ye misɛnmaninw ye cotisation kɔrɔ o nka sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ n'a ta hali olu gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen u b'a fɔ minnu ma procédure n'o y'u ka carte kow n'a tɔw ye a ka gɛlɛya y'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen la nka o bɛɛ n'a ta i k'a dɔn nigisi nagasa ale yɛrɛ tun y'i kɔ don tɔ la o nka a y'a dɔn sa maa min n'a mɛn nin ye n'o ye Kulubalikɛ ye o bɛ se ka i k'a dɔn nin ko in ɲɛnabɔ cogo ɲuman na dugutigi kɔrɔ bɛɛ tɛ dugu ɲalen fɛ a b'a fɛ ka nin ngalanso o senna tun ka na paraw bila o ko la ka na tɔ kɛ i b'a fɔ ko sanni kun fila o tuma Amadu y'a jira k'a fɔ sanni kun fila tɛ koyi n'i ma
maa min bɛ bi ni bɛɛ sɔnnen don ye ni bɛɛ de na o bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Adama Kulubali ye wa wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ ka o de dɛmɛ n'o ye Saliya Kulubali k'a fɔ bɛɛ ka Saliya dɛmɛ baara in bɛ ɲɛ cogo min na o tuma maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ye tɔn ɲɛmaa ye n'o ye Silakɛ ye a b'a fɛ k'o to a sɛbɛkɔrɔ can wa ko maaw bɔra a kalama koyi sabula maaw dalen ale la dɛ n'i y'a mɛn abus de confiance aw dalen ne la ne bɛ n ka kunkolo meleke k'o da kalo kan a ko i k'a dɔn k'a fɔ o de ye nin cɛ in ka ko ye nka mɛnna n ka ko la nin tora la u fila ye ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye bɔ kɛlen ko kalama cogo min na nin ye a na ye k'a fɔ sa bɛɛ bɛ k'ale kɔ bila k'a dɔn k'a fɔ maa don maa min bɛ a t'a fɛ i k'a dɔn maa wɛrɛ t'a ka ɲɛ ko in kɔnɔ o kuma min ye don n'a nataw la a ko la najɛya sabula tiɲɛw bangen bɛ kaba mun filɛ an ye min bɔ révélation kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadu Konare n bɛ kelen kɔni dɔn Abibu Sila Haut Conseil des Maliens électionnel président i kɛra fɛ o don n'i ma k'a fɛ yɛrɛ o don Abibu Sila fonisire don Haut Conseil nafolo a yɛrɛ bɛ min bɔ ka don a la wallahi jamana t'o di fo n ko a bɛ wari ɲini a Abibu kɔni Ala ka maa de don jɛkulu ni fɛnw ani jamana ɲɛta o de ka d'a ye o de b'a nisɔndiya n'o tɛ wariko don wa ayi wariko kɔni maa min tilara wari la Gabon wariko tɛ Amadu Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Paki awɔ e ko mun foli k'a di bɛɛ ma min ye